Balimao, bi, lundi 27 avril 2026, l'heure est très grave. Maliens, Mali Surasi, Nyamogo Yenyoronye, état-major là, avocali, c'est authentique, tiens de nous. Maliens, Mali Surasi diminen dou, irisu koroko irisu yan janfa. Irisu man janfa de, mais c'est que comment irisu man Mali janfa de. Mogo be ka sebe ko irisu yan janfa, irisu man janfa de. Irisu man janfa. Irisu man janfa metla kanda dola. Mali Surasi munumbe, Mali Surasi fefebe a blau kuna irisu man janfa de, asimi da u janfa. A ben ala che irisu man janfa, asimi da u janfa. Irisu man foike. Ils n'ont rien fait de. C'est ça. Et vocal de futur que ou ko docteur Chokel Kokala Maïga for Nations Unies na ko la France nous a laissé en plein vol. Ko ou fana ko irisi nous ko la Russie nous a laissé en plein vol. Ou be ko kuma fanga janga la mefolo. Ou ko Assimi Goïta ere be mi ko taro Assimi be oromina. Ou Sadio Kamara ka ko fo ani Modibo Kone kuma no bela jelenkan. Donc aw na nga janga ni yor la mefolo. En plein vol. Voilà. La Russie et le Burkina et le Niger. On ne va pas aller dans le sujet, on va pas tourner autour du pot. Vous êtes des militaires, nous sommes des militaires, on sait ce qu'il vous reste à faire. Voilà. Parce que la population nous regarde, la population nous regarde. La population nous regarde. Chacune décide quand vous entrez à la maison, quand vous entrez à la maison, quand nous entrons dans les casernes, nous voyons nos hommes, nous voyons nos épouses, nous voyons nos enfants. C'est l'inquiétude qui se lit sur leur visage. Est-ce que nous allons continuer dans cette dynamique? Non. Oui. Donc c'est surtout pour vous demander de redoubler l'effort. Je sais que le moral actuellement il est très bon. Le moral est très bas. Je sais que le développement il est au rendez-vous. Et nous nous sommes engagés dans l'armée pour faire face à ce genre de situation. Et là, nous sommes un peu plus fiers. Moi, je reste persuadé d'une chose, c'est que si nous étions encore dans des coopérations bilatérales avec des pays voisins, cette personne, moi, je reste convaincu que si nous avons demandé de l'aide au Nigeria, le Nigeria serait venu nous aider. Kona ga soro kan kumbe CEDEAO la. Kona ku Nigeria wole ko Nigeria kumandeme, ko Nigeria bise kake, ko Nigeria kumandeme. Uye Burkina jalagi ga Nigeria jalagi ni shika fotite ni. Mba donc la colère est là. N'te fait qu'à vocaline toi quoi, tu vois, pour ne pas créer des problèmes dans l'AES. Wallahi, mba fo Mali Surasi bela jelengena. Wallahi, aw kana jigi Burkina la, aw kana jigi Niger la, aw kana jigi Risula, ay jigi Assimi Goïta la. Mouya Mali seni kololo kono, wakati mina, fanga bana wakati mina, aw ye M5 janfadi, kaka fanga infiltré ni mogo munu kuntaw fe aw de ke. C'est la plus grosse faute. Chaque Modibo Jara et Sanogo et chaque Modibo Jara janfa domina Sanogo bina. Oma lisondi auma. Dadis Kamara nunga kama lisondi auma. Dje ladilikan te ama mufo aw sorasu nyana. Ay nana do nambara la. Aw nana do janfa la. Parce que auma da ala la. Mamudu yo deme kunu. Ayolu janfa bi. Ku lebu. Ku don kasola. Mamunu kubaw neni kunu. Kolu kaw teruye. Okuma aw boloko alaya aw mogede ya. Irisu maw janfade. Irisu maw janfade. Tubabu nous nga mentalité. Aw bolo kabe mana koke farafina ko ça passe pas avec les blancs. Tubabu be eklingi. Américain nge Afghanistan mineka Taliban kenga bo fangala. Yana nga irisu ta fo mbe exemple klendi awma. Américain tara Afghanistan domina. Américain nga surasu tara Afghanistan domina. Américain surasu tara Afghanistan domina. Américain ye
taliban gɛn ka bɔ fanga la américain kɛlen ka taliban gɛn ka bɔ fanga la américain ye mɔgɔ dɔ sigi ka fanga ta k'a da tigi ma sɛ dɔ kulukulu kɔnɔ o ye sɛtigi ye mais sɛ yi ku tilen o ye sɛ di maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛna maa ka jamana défend ka tɛmɛ i yɛrɛ kan docteur Choguel Maïga depuis o de dabɔ ko la ne b'a dɔn aw kun bɛ kɛ tan mais aw ma foyi ye hali bi n'a y'aw sigi sɔrɔsiw kɔtɛbakan fɔ la a ka état major kɔnɔ ye ko fara ko Russie nɔ don dɛ AES nɔ don Burkina ka foti tɛ Niger ka foti tɛ Russie ka foti tɛ aw yɛrɛ ka foti de don parce que vous êtes en train de soutenir un voyou bon tant que aw b'o de la wallahi billahi aw bɛ fɛn ye aw ɲɛ la aw bɛ malo aw ma malo hali bi billahi talahi danga tɛ foyi tɛ mun bɛ ka kɛ ala ɲɛ bɛ ŋanige la a man ni ne Seku Tunkara ye américains ye talibanw gɛn ka bɔ fanga la san mugan u kɛlen bɛ américains ye san mugan américains kɛlen bɛ ka fanga ta k'a di mɔgɔ dɔ ma u taar'u sigi corruption na ani manamana ko la u dɛsɛra ka jamana gérer américains ko k'olu tɛ se ka to olu ka mɔgɔ ka sa américains ka sɔrɔsiw caman sara américains ye négociation kɛ ni terreau ye yani Russie fɔlɔ ka américains de fɔlɔ y'a kɛ o américains ye négociation kɛ ni terreau ye n'o ye talibanw ye ka Afghanistan bila vidéo bɛ yen américains bɔtɔ yɛrɛ terreau nana don ka na capitale minɛ o kɛra an bɛɛ lajɛlen n'a b'a fɔ ma ko les talibans u ye fanga minɛ k'a k'u ta ye américains ye dugu bila Russie fana ye Bachar Assad k'i cunna ye tubabu si tɛ na o tɛ tubabu dɔrɔn ye maa si tɛ taga maa ka dugu défend ye ne y'a fɔ aw ye dɛ a y'aw sigi fɔnba lagalagatɔ ninnu bɛ sigi ka Russie tɔn kɔ fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an ka taga Algérie kɛ a ka faute kɛra faute fila de les deux grosses fautes a ye Algérie aw disi da Algérie disi da k'a sɔrɔ aw tɛ se Algérie la an y'a fɔ ɲɛna o n'a bɛ se sisan sɔrɔsi dɔ ka na coup d'état kɛ ka Assimi Goïta gɛn ka bɔ yen Assimi ye accord min signé ni Maroc cɛ ka effacer ka bɔ yen sɔrɔsi min bɛ sigi fanga la o ka boli ka taa Algérie rapidement n'aw m'a kɛ a bɛ nord perdu a tɛ état major la kɔtɛbakan fɔ la ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a ka vocal yɛrɛ ji u ka vocal dɔ de futi kɛ état major la u ko Russie y'an janfa ko Russie ye Kidal bila k'u m'u sara état major la u t'u sara u la o non u t'u sara américain bɛ bɔ don m'u sara taliban na gouvernement na ça a toujours été comme ça Amérique est première puissance de Amérique kelen kun tɛ Afghanistan dɛ OTAN de kun bɛ Faransi kun bɛ Afghanistan Angleterre kun bɛ jamana mun kun bɛ ka ca jamana 20 ye u bɛɛ ka sɔrɔsi bɛɛ kun bɛ u bɛɛ ye yen non si un gouvernement est corrompu o tɛ se ka dɛmɛ cogo t'o la basa bɛ yɛlɛ kogo la mais turu tɛ yɛlɛ kogo la n'a y'aw sigi lasiya la k'aw ye sɔrɔsiw ye k'aw sigi lasiya la k'aw ban ka Assimi gɛn aw bɛ malo Mali bɛ bi awa maliyɛnw tɛ da aw la bilen aw bɛɛ u b'aw bɛɛ faga kelen kelen bilahi talahi ala tɛ barika dɔw la aw b'aw sigi muso ko manamana ko o b'a o kuma cɛ tɛ Mali kɔnɔ nin bɛɛ kɔfɛ Assimi bɛ se ka bɔ k'a bɛ Mali mara nin bɛɛ kɔfɛ aw bɛ se k'aw sigi Assimi ka Mali mara ça veut dire que vous êtes des lâches ni Assimi Mali mara nin kɔfɛ kɔrɔ k'a fɔ ko cɛ tɛ Mali kɔnɔ ko sɔrɔsi tɛ Mali kɔnɔ kɔrɔ ko Mali c'est fini Assimi ka nin bɛɛ kɛ ka Sadio Camara ka kɛrɛfɛla furan mɔgɔ bɛ se ka Sadio Camara protéger ka bɛɛ bɔ yen ka a bila ka a sen siri ka bolo siri ka da juguw ma Choguel Maïga minnu kun bɛ se ka sɔmini kɛ k'olu bɛɛ u bɛɛ kɛ ka mɔgɔ lankolondenw ta ka mɔgɔ ɲumandenw na gosi ka ɲamadenw ta ka halaladenw na gosi aw kɛra aw sigilen ɲɛna a ma fɔ aw sɔrɔ Assimi kɔ fɛn fɛn mana aw sɔrɔ aw da la ɲini a y'an debu a y'an ka jamana kunba sulu n'aw sigi de ko Assimi kana segin fanga kan aw sɔrɔsiw sigilen ɲɛna o kɔrɔ k'a fɔ ko cɛ sɔrɔsiya ye nkalon de bilahi talahi Assimi ka nin bɛɛ kɛ aw ka sigi o kɔrɔ k'aw bɛɛ miyɔtɔ de o kɔrɔ k'a fɔ ko vous êtes tous des traîtres parce que a y'a ci a ma fɔ aw si kɔ aw bɛɛ y'a wariniw minɛ aw bɛɛ y'a sera complice aw de bɛ k'a protéger aw de b'a complicité la avec Assimi Goïta voilà les retombées aujourd'hui an lebura bi fadenw yɛlɛla anw na bi an ka jamana fankelen bɛɛ minɛna bi a kɛra maloya ye u ye vocal min bɔ vocal ye tiɲɛ de ye u bɛ ka Russie kɔrɔfɔ u ye kuma caman fɔ quoi u ko k'u t'a Assimi yɔrɔ dɔn yɛrɛ vocal kɔnɔna u y'a yira vocal kɔnɔ ko Assimi Goïta yɛrɛ bɛ min ko Assimi bɛ min k'olu tɛ Assimi yɛrɛ yɔrɔ dɔn ko Assimi Goïta bɛ min bon n bɛna tila ka vidéo dɔ k'o la parce que je n'ai pas de preuve
parce que ni fin ni donné tene bulu ka gringa kuma ko la ni be ka information do fara ɲɔgɔn kan peut-être bi journée qu'on amène la vidéo do kɛ Assimi Goïta dogo ka bulla ka ta Niger mais je ne suis pas trop sûr mais je vais me renseigner pour voir clairement qu'est-ce qui se passe donc an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ caman diminen no irisiw kɔrɔ n b'a fɔ Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka Mali officier supérieur Mali sous-officier soldat primaire n b'a deli aw fɛ irisiw m'aw janfa dɛ Assimi d'aw janfa ni kuranɛ cɛ Assimi d'aw janfa tubabu ka limite be bɛɛ b'a dɔn ne y'aw lasɔmi ne y'a fɔ aw ɲɛna nin kelen de kɛra Afghanistan nin kelen de kɛra Syrie u bɛ négocier n'u ye o a y'aw ban ka tɛ négocier ni mɔgɔ ninnu ye irisiw négociera k'u ka sɔrɔsiw labɔ o y'an ka sɔrɔsiw minɛ k'u lebu Kidal on est resté sur a ye kɛlɛ tigɛ jamana bɛɛ la ne Segu Tunkara vidéo dɔ k'a tɛ tɛmɛ hali semaine kelen kan nka a ka bɛn kɛ ni Algérie a ka bɛn kɛ ni Côte d'Ivoire ye nka ka nin ko bɛɛ dabila a y'aw ban aw ka fara ka yada ni bagan fara adamaden de bɛ bagan dun mɛ adamaden fara yɛrɛ de b'a yɛrɛ furu fara Assimi Goïta de kɛra muru ye Assimi Goïta de muru ta a bɛ ka yɛrɛ furu fara bi aw ye Malien bɛɛ janfa aw ko les 5 colonels k'a ye taa n'a ye 5 colonels a y'a bolo di ɲɔgɔn ma aw de ye Mali ye n'aw tɛ Mali tɛ jɔ ka sɔrɔ mɔgɔw dɔw de baara kɛ travail politique kɛ a y'o bɛɛ janfa ala tɛ barika don janfanti la janfa kɔ o ye u bɛ kɛ tantɔ de an y'a fɔ aw ɲɛna Sanogo ninnu ye Cheikh Modibo Jara janfa don min na u labana cogo min an y'a ye o ma leçon di aw ma non o ma leçon di aw ma aw bɛ tila ka n'aw sigi aw ka état major la k'aw bɛ taga baga ko irisiw y'an janfa irisiw man janfa dɛ n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna a bɛɛ nana cɛ irisiw man janfa maa si kana bɔ k'i bɛ manamana ka fɔ irisiw ma irisiw y'u seko kɛ irisiw tɛ se ka na baara kɛ anw place la cɛ hadamaden yɛrɛ de b'i ka maa si tɛ maa ka jamana libéré ka d'i ma i yɛrɛ de b'i ka jamana libéré irisiw nana k'an dɛmɛ de mais irisiw mana ko kana baara kɛ an ka sɔrɔsiw place la n'a y'aw ban baara ma ko irisiw o de kosɔn hadamaden i k'i jija i yɛrɛ ye a y'aw ban ka VDP recruter a y'aw ban ka donsow dɛmɛ bi a bɛ cogo jumɛn bi a ye bɛɛ kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka Mali kunkɔrɔta mɔgɔ mɔgɔ bɛ se hali Sogɛli Mayiga ko ninnu ma ko mɔnɛbɔ den u y'o kɛlɛ ni dangadenya tɛ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'e ye mɔnɛbɔ den ye e kan k'o kɛlɛ wa ninnu ye dangadenw de ye bilahi talahi a bɛɛ filɛ aw kɔrɔ aujourd'hui aw diminen bɛ irisiw kɔrɔ on sait bien an b'a dɔn aw diminen don irisiw kɔrɔ mais irisiw ce n'est pas leur faute irisiw ka faute tɛ dɛ irisiw négociera irisiw ko k'olu tɛ marifa ci maliyɛn de la ils ont été clairs minnu donna Kidali maliyɛnw de don jamais de la vie irisiw t'a kɛ e ma irisiw ma sɔn ka mɔgɔ minnu ye fanga u t'a kɛ o sirita depuis irisiw ye Bachar Assad bila don min na aw kan ka dɔn k'a fɔ depuis américains ye talibanw to olu fana kana irisi kelen tɛ quoi c'est à dire tubabu aw tubabuw ka ligne bɛ o dɔnnen don quoi mais aw de t'a dɔn a bɛ mun fɛ mais ne bɛ tubabuw ka dugu la ne b'u ka mentalité dɔn an y'a fɔ an ɲɛna o ne ye diɲɛ kuma tɛ ne ma mun fɔ an na n ko ni ninnu dana donna Kidali don o don n ko irisiw tɛ sɔn ka marifa ci u la a filɛ nin irisiw bɛ ka bɔ irisiw désarmés don irisiw ka marifa minnu bɛ yen n'u y'o ta k'u bɛ Mali dɛmɛ u y'o marifa fana minɛ irisiw la avec la complicité de l'Algérie aw taara k'aw kɛ Algérie kan k'a bɛ taga fara Maroc kan hali grande puissance bɛ ka siran k'i da don Algérie ni Maroc cɛ aw taara da don o la problème y'a sɔrɔ Assimi de don aw ka décision kolondenya ka kafalendenya n'a ka yadalendenya k'aw disi gosi wulu ni jakuma bɛ kule la vive AES a bɛ cogo jumɛn bi a tɛ taa AES force d'attente nɔfɛ aw ko force bɛ AES bolo a ye taa Kidali libéré n'a ye sauf la bolifɛrɛ filɛ et foutez-nous la paix an tɛ fɛ ka sɔrɔsi si nɛn palapalalen ko irisiw y'an janfa mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ ko irisiw ma foyi kɛ irisiw y'an dɛmɛ u m'an janfa u bɛ Kidali bila kɛ o ma dangadenya de don aw bɛ ka sungurubaw lajɛ Bamakɔ kɔnɔ k'i ban baara ma k'i ban recrutement ma k'an ka jamana nafolo ta k'o di aw bolo ko irisiw ka aw bɛ ka ko kɛ irisiw ka renseignement ɲɛ b'a bɛɛ la u tɛ kuma di i b'u ka action de ye mais i t'u ka kuma ye en bon entendeur sali ni ne kuma bolo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ caman dinnen don irisiw kɔrɔ a ye foutre la paix à la Russie irisi ma foyi kɛ irisi tɛ jalaki bi a tɛ jalaki sini o de